Neti sanfɛ Bamako 24. Nanga kunnafoni ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lasɔtuma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazara san kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 31 de ye ka bɛn 2021 san ma farafingalo bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko sunkaloman kɔnɔ an balana k'a fɔ bi o tile 17 de jate la san kalo 8 don hejira san 1442 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo kunnafoni dɔ tun b'a la ka cari bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a yira k'a fɔ ko fanga ɲɛma dankan Asimi Goyita kunnafoniw de tun b'a la ka cari ko ale y'a jɔyɔrɔ bila an ye sɛgɛsɛgɛliw k'a la o kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bɛ lakanabaliya ko hukumu kɔnɔ na Kati marabolo kɔnɔ min ye nɛgɛlakaw fɛ yen kunun sufɛ ka dugujɛ kunun na marifatigi dɔw taara ka dɔ dankari an ka lakana tigilamaw ka taa dankari olu dagayɔrɔ kɛrɛfɛ o ko kɛra cogo ɲuman la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye ka dɔ k'a fɔ basigi ni lafiya donni ye jamana kɔnɔ na Farabugu marabolo kɔnɔ na maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tun kasara la u ni na olu janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra o ko kɛra cogo ɲuman la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kunungo an ka fanga ɲɛma dankan n'i y'a sɔrɔ o ye Asimi Goyita ye kunnafoni dɔw tun b'a la ka cari bɔlɔlɔ sanfɛ la k'a yira k'a fɔ ko Asimi Goyita y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni k'a y'a jɔyɔrɔ bila fɔcogo la n'o ye démission ye k'a ye démission randi kuma min na n'o kumaw bɛ sen na maaw kɔni k'a daminɛ kunungo bɛɛ lajɛlen kɛra maaw bɛ yɛrɛ ɲininka la an ye kunnafoniw sɔrɔ waati min na an ye wulikajɔ ta ni ka ɲininkali ta ni ka ɲɛsin a ka kunnafoni so yɛrɛ an b'a dɔn ka fɔ ka ɲininkali k'olu la u y'a yirana k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ nin kuma in ye u bɛ k'a mɛn fana nka nkalonfiɲɛ kiriri don Asimi Goyita b'a nɔ na a ma taa yɔrɔ si wa i ka dɔn jɔyɔrɔbila min kuma bɛ sen na ko nkalonfiɲɛ kiriri don kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen n'i ye jateminɛ ko nka ko nin tɛ bala ma la ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bi na n'i y'a sɔrɔ olu b'a fɛ k'a dɔn bi ka maaw kɔni k'u da sumusu walima k'a jira bi mun de kan ka kɛ bi politiki mɔgɔw caman bɛ yen e kɛra ko nin y'olu ka hakilila de ye bi k'a lajɛ n'a sɔrɔ bi Asimi Goyita ka jɔyɔrɔbila fasodenw b'a ye cogo di ko i ka dɔn k'o y'a kunba de ye kuma kolomara tɛ dɛ kuma min bɛ ka fɔ bi na sababa tɛ wa kuma kɔni a gɛnna ni ka tɛgɛ da kisɛ kan Asimi Goyita b'a nɔ na foyi kelen tɛ yen k'a fɔ k'o bɔra ka kɛtaw la an bɛ dugawu de kɛ nin n'a ɲɔgɔnna an ka jamana kɔnɔ na maaw ka sabali nin bɛ maaw hakili wele walima i ka dɔn a bɛ maa caman bila ka se ka miirila dɔw ta ka sɔrɔ an t'o kɛnɛ kan ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na min ye i ka dɔn k'a fɔ yɛrɛ ɲininka ye lakanabaliya hukumu kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la Kati marabolo kɔnɔ n'i ye Kati lajɛ u bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɔrɔ min wele ko nɛgɛlakaw fɛ yen olu ka gendarmew dagayɔrɔ kɛrɛfɛ kunun sufɛ k'a dugujɛ kunun na ko marifatigi dɔw de nana ye u tun bɛ motow la ka na wulikajɔ ta kumanin kelen kɔ u nana maaw bɛ sɔmi waati min na ko donita mobili dɔ nana u y'a lajɛ ne ka joli ta ka ɲɛ suma kabini o kɔni kɛra o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la an ka lakana tigilamaaw y'i ka dɔn k'a fɔ labɛn kɛ d'a ma u ye marifa ci nka marifa man ka lakana tigilamaaw sɔrɔ k'o y'i ka dɔn k'a fɔ maa gansan dɔ sɔrɔ kɛrɛfɛ o kɔni i ka dɔn hali o yɛrɛ ka jɔnkida k'a ma kɛ jɔnkida ba ye kuma min na n'o kɛra lakana tigilamaaw ye wulikajɔ ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka yira k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ ta ni ka ɲɛsin manuma k'u kunbɛn nka k'u kun ka girin kosɛbɛ o kɔni sen fɛ kunnafoni na i ka dɔn k'a fɔ k'an ka lakanabaaw ka mobili kelen e ka dɔn k'o taara ani kungo lakanabaa minnu bɛ yen n'o ozoforo ye k'olu ka ordinateur dɔ n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ hakili mansin dɔ ko i ka dɔn k'u taara n'o ye kuma min na ne nin kɛra olu kɔni ye fɛɛrɛ balilen tigɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka wulikajɔ ta yɔrɔ in ka se k'a lakana kɔni kurakuraya an b'a la k'a fɔ maa ninnu kɔni u ma mɛn bilen u kɛra waati min na u y'u kɔtɔrɔma bɔ an ka lakana tigilamaaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka nɔbɔli ta ka ɲɛ suma fo nin yɔrɔ in na e ka dɔn tɛgɛma da maa ka u la fɔlɔ nka kunnafoni caman na bi ko nin wulikajɔ minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin Bamakɔ dakɔrɔla ma ni fɛɛrɛ ma tigɛ ko a dɔ bɛ dɔ la an ka jamana gɛlɛya kɔni e ka dɔn basigibaliya kɛbaw k'a bɛ kɛ so u ka se ka dili kura dɔn an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana basigi lafiya u bɛ sabati sira o sira fɛ yarabi ala k'an ka jamana ni k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ diɲɛ sɛgɛnnaani ka kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'i y'a sɔrɔ o ye minisma ye olu ka kulu kɔnɔna na minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsin buna adamadenw ka hakɛ ko o tɔgɔtɔli ma olu ye sɛbɛnfura bɔ dɔw ye bataki ye
ɲinini min bɛ n'i y'a sɔrɔ baara wale kɛra ka bɛn kunungo ma u y'a yira o bataki kɔnɔna na ko kabini kumaɲɔgɔnya min bɛ senna k'a fɔ Faransi jamana ye maa dɔw bonɛ u ni n'an ka jamana kɔnɔ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa maa 19 bonyanko la k'e k'a dɔn olu ka sɛgɛsɛgɛliw ye jaabi min di u da ser'o ma o bataki in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni maaw hakili b'a la janvier kalo tile 3 tɛmɛnen na wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o taara ka ɲɛsin bundikaw fɛ yen n'a kɛra so ka maa dɔw bonɛ u ni na n'a kɛra Faransi kɛlɛkɛcɛw sababu la maa caman ka fɔ la ko Faransikaw taara baga kɔɲɔdenw de ma ministre ka rapport kɔnɔna na u y'a yira ka fulu kɔni sɛgɛsɛgɛli kɛ maa caman na bɛ taa maa 100 bonyanko na kunkanfɛnna bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛliw ka se k'olu kɔni jaabiw sɔrɔ ko jateminɛw la k'e k'a dɔn ko min kɛra ko Faransi kɛlɛkɛcɛw nɔ don Faransi kɛlɛkɛcɛw ka jaabiw la k'e k'a dɔn k'olu kɔni tiɲɛ don hali n'a sɔrɔ olu ye wale in kɛ k'u y'a kɛ maa minnu na k'a fanba bɛɛ lajɛlen ko jadiwala tigilamaw tun b'u cɛra ko jadiwala tigilama 5 bonyanko de tun bɛ sɔrɔ maa ninnu cɛra k'o kɔfɛ k'u ni muso faralen tun tɛ ɲɔgɔn kan nka ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ ninnu ka jaabi ye k'u ye ɲininkali minnu kɛ a yirala k'a fɔ k'o yɔrɔ ninnu na n'u bɛ kɔɲɔw kɛ cɛw bɛ t'u damana musow bɛ t'u damana k'o y'a kunbaden nka ko Faransi jamana kɔni e ka dɔn k'a ye nin min kɛ k'a ye dankari dugulama dɔw de la ten k'a sɔrɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ jadiwala tigilamaw tɛ u y'a yira k'a fɔ hali bi fɛɛrɛw bɛ sen kan olu kɔni bɛ fɛn min fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko Faransi kɛlɛkɛcɛw k'u nɔ bɛ ko la dɛ nka ko ni Ala sɔnna ma kulukɛnɛlen bɛna sigi fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi ka se ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ka se k'o sigi sen kan nin waleya min kɛra ka sɛgɛsɛgɛ ni k'u tɛgɛ da kisɛ kan an bɛ dugawu kɛ tiɲɛ ye fɛn min y'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye basigi ka ɲɛsin Mali ma Ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ bi na min ye yɛrɛ kɔlɔsi ye bi o kan ka boloda bɛɛ lajɛlen fɛ bi maa dɔw bɛ yen olu b'a la ka wulikajɔ ka bin ne ka dankari maaw la n'o ye nɛgɛjuru sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na u b'i wele k'a fɔ k'i ka compte dɔ b'olu bolo n'o ye Orange ye k'a yira k'a fɔ ko nafolo dɔ bɛ yen i kan k'o sɔrɔ i ka taa Orange Money na i ka taa nin numéro ye ka nin nafolo hakɛ in bila ye ka nin nafolo hakɛ in bila ye ko n'o kɛra dama miliyɔn hakɛba dɔ de bɛ f'i ye ko i bɛ sin k'o y'i kunna ten u ye maa caman sɔrɔ a la Kɔlɔnjɛba marabolo kɔnɔ gɛlɛya bɛ ka ta ka ɲɛsin o ma Mali fan caman fɛ an ye kunnafoni sɔrɔ Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen k'i ka dɔn k'u ye dankari maa dɔw caman na e k'a dɔn waleya jugu in sen fɛ min ye i ka dɔn ka ɲɔnɔ marabolo ye NDC ka laban kunna siniko cɛ dɔ an b'a la k'a fɔ 120,000 u kɛra sababu ye k'ale kɔni ka o kɔni bɔ ale kɔnɔ ale y'a ci k'a sɔrɔ a tɛ ɲɛ foyi dɔn na kuma min na n'o kɛra Orange Money tigilamɔgɔw y'ale minɛ nin waati in na i ka dɔn k'a fɔ a bɛ i ka dɔn k'a fɔ sariya bolo kan u y'a ci cogo di k'i ka dɔn k'a ka maa dɔ tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la Labitani o furakɛli senfɛ ani maa dɔw olu ye dɛmɛɲɔgɔnya ɲini k'a fɔ k'u b'o ɲɛsan ma o de tora ale hakili la banabaatɔ in yɛrɛ fatulen kɔfɛ n'o mɛnna an b'a la k'a fɔ ale seginna ka na so kuma min na n'a nana so ka bɔ dɔgɔtɔrɔsoba in na nin don in na ale ye nɛgɛjuru sɔrɔ k'a ta tɔgɔ ma k'a fɔ a ye ko an ye dɛmɛɲɔgɔnya min n'an y'a kuma fɔ k'a bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma wa i ka dɔn ni nafolo hakɛ in o de bɛna d'i ma nka kana fɛn fɔ ma ye dɛ taa Orange Money dɔ kɛrɛfɛ i ka taa nin nɛgɛjuru sira in filɛ i ka taa 200 bila ye i ka 240 bila yan ka tila ka 20 k'o bila nin numéro in na ale yɛrɛ taara a tɛ ɲɛsi dɔn na ka taa jɔ Orange Money tigi kɛrɛfɛ ka numéro dɔ jira u la ko 200 kɛ yan dɛ o fana ye 200 ci ka tila ka numéro wɛrɛ yira u la ko 240 cɛ o y'o ci ko a sabanan filɛ nin ko 20 ci nin nɛgɛjuru sira in fɛ o y'o ci waati min na ale kɛla k'a bɛ sira minɛ o ko wari don ale ko wari ko b'a la de o kɛra min o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u ye wulikajɔ kɛ ne k'a minɛ fɛn bɛ fara bɛlɛ ka kɛra ma min na a dɔnba caman ka fɔ la a t'a dɔn fiyewu a kɔni tɛ ɲɛ foyi dɔn na a kɔni m'a faamuya a fɔra ale dɔrɔn k'a ka taa dama k'a fɔ tan Orange Money baarakɛla dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ olu b'i ka wari ci n'u b'i dɔn k'a sɔrɔ hali u ma wari minɛ u tɛgɛ kɔnɔ fɔlɔ o de kɔni kɛra sababu ye tuma min na n'o kɛra Orange Money tigilamaw olu wulila o yɔrɔnin bɛɛ la k'a yira k'a fɔ a tɛ se ka taa ten u ye fɛɛrɛ kɛ marifatigiw wulikajɔ kɛra ka taa minɛ nin yɔrɔ in na k'a dɔn k'a fɔ a bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan wari min n'i y'a sɔrɔ n'a taalen fila a bɛ taa cogo di o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la nin n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ kɛ k'u ye nɛgɛjuru sira ninnu fɛn fɛn wele o kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko wariw taara u si ma sɔrɔ bilen an bɛ fɛn min fɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la nka ka ninnu kɛ bi an ka jamana nɛgɛjuru sira minnu bɛ yen bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Orange Mali Malitel ninnu dɔnnen bɛ bi an ka jamana kɔnɔ ka tila ka nin kɛ bi k'a sɔrɔ a bɛ kɛ numéro minnu fɛ o numéro dɔnnen don wa ni maa ye nin ɲɔgɔnna wulikajɔ ta k'a fɔ k'i bɛ dankari e ka dɔn fanga na walima i bɛ dankari jamana kɛ fɛn dɔw la u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka te minɛ hali n'i bɛ dingɛ kɔnɔ nka nin ɲɔgɔnna u bɛ kɛ maaw la fantanw munna o bɛ tila ka namu ka da ten o ye kabako de ye Ala k'an ka jamana yarabi Ala nin waleya ninnu bɛ maa minnu sɔrɔ yarabi ka hakilisegin ɲuman d'a ma min na nin ɲɔgɔnnaw fu bɛ se ka sira danna cogo min na n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Farabugu marabolo kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ kalo 6 ni kɔ tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya minnu tun bɛ yen a bɛ se k'a fɔ kununko o ye dɔgɔfili sugu ye maaw taara sugu la o ye dabaliban ye kalo 6 in kɔfɛ maa kun tɛ se ka taa yɔrɔ in na nka bɛnɲɔgɔnyaw kɛlen kɔfɛ kununko kɔni ko sugudenw Farabugukaw taara dɔgɔfili sugu la o ye Ala tanu ye an bɛ dugawu kɛ o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'o kuma na Ala k'o sabati n'an bɔra yen
an balona k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ min n'o kɛra kabini fanga dafiri tɛmɛnen ninnu na o wulikajɔ kɔlɔlɔw o tigilamaw mun ni mun de kan ka k'u ye u bɛ mun nɔfɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnba ye o ɲɛ bɛ fɔ maa min fɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ Mama Koyita ale b'a ɲɛfɔ an ye Madame Doumbia an k'a lamɛn. Ni donba de parce que ni ma deli ka kɛ diɲɛ yɔrɔ si a fɔlɔ de ka kɛ Mali la kɛlɛ sen fɛ bagatara kɛ fɛnw ma fɛn minnu ni kɛlɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la ka dankari mɔgɔw ka mɔgɔw b'u yɛrɛ ye fɛn minnu kɔnɔ ani mɔgɔw b'u yɛrɛ ye fɛn min na nin so minnu karila Tombouctou ka donc u b'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ u y'a a fɛnw dilanna kaburu mɔkɛw n'u tulomasa a ka ca sanba yirikaw ye nin fɛnw bɛ yen Tombouctoukaw bɛ taa tasibila kɛ ka taa majigi kɛ ka taa duwawu ɲini u yɛrɛ ka duwawu ɲini jamana ye o de dankarilo de la ero kelen tiɲɛni min kɛra Tombouctou hali n'i ye miliyari 100 bɔ a t'a sara bɔ parce que mɔgɔw ka fɛn de tun don n'a tun b'o fɔ ma patrimoine culturel c'est-à-dire u ɲɛ jɔyɔrɔ dɔ kiɲɛw fana de don wa dɔnniyaw tun b'a kɔnɔ sɛbɛnw tun bɛ Tombouctou min mɔgɔw bɛ bɔ fo diɲɛ fan bɛɛ ka n'a kalan parce que ɲɛɲiniw tun b'a kɔnɔ n'o ye science ye n'o ye mathématique ye n'o ye dɔnniya caman ye donc o tiɲɛli a barika bonyana kojugu donc a yirala sisan nɔ an tɛ se k'a sara parce que a sara t'an bolo hali ni diɲɛ wari fara ɲɔgɔn kan a t'a bɔ parce que mɔgɔw tununa mɔgɔw tɔɔrɔla mɔgɔw danbew lakarila ni danbe lakarila i tɛ se k'o sara sɔrɔ donc o de y'a to anw ye nin cérémonie kɛ k'an bɛna euro 1 di Mali ma n'i y'a ye UNESCO fana sen yira la parce que UNESCO de tun y'a ta k'a fɔ ne bɛ nin yira k'a kɛ komi diɲɛ bɛɛ de ta don Mali ta tun don dɛ mais a yirala k'a fɔ ko patrimoine mondial de don donc a tiɲɛna a digira hali mɔgɔ min tɛ maliyɛn ye n'i y'a ye mankutu yɛrɛ bonyana c'est parce que mɔgɔ wɛrɛw tun bɛ diɲɛ na minnu tun bɛ Tombouctou makaran minnu tun bɛ Tombouctou fɛ o de y'a to Tombouctoukaw a digir'u la a digira communauté internationale la bon sisan nɔ UNESCO ye sow jɔ mais an nana yira comme jugement de kɛra n'u ye wari a fɔ k'an ka taa wari kan ka bɛn miliyari 1 ani miliyɔn 800 ɲɔgɔn na k'an k'o kɛ ka Tombouctou baara ka Tombouctoukaw hakili la jigin parce que jugement ma ban parce que mɔgɔ wɛrɛ fana minɛna Tombouctou tiɲɛli la o fana bɛ jugement na n'o fana minɛna n'o ɲangili min dar'o kan ani bere min fana fɔr'o kun u n'o baara fana d'aw ma parce que fonds profit des victimes wari tɛ an bolo ni jugement kɛra u b'a fɔ k'an ka taa wari ɲini o wari ɲini kɔnɔna na jamanaw de b'u ka wariw fara ɲɔgɔn kan k'a d'anw ma a ye taa ninnu dɛmɛ a ye taa ninnu degunnen ninnu dɛmɛ o wari dɔ farala ɲɔgɔn kan sannan an bɛna o baara de daminɛ baara daminɛna Tombouctou parce que mɔgɔ minnu tɔɲɔna n'u tun b'o famille ninnu na kaburu ninnu ni fɛnw jurali la an ye commencera k'u kɛ nka hali a ma tilancɛ ta tilancɛ ma kɛ fɔlɔ parce que n'an b'a kɛ kɛcogo de b'a la a tɛ warankata a tɛ bila kɛnɛma hali mɔgɔ t'a dɔn k'a dira karisa ma i tɛ bɔ a kalama i t'a kɛcogo dɔn i bɛ wele dɔrɔn de a bɛ d'i ma suturala cogo dɔ la i t'a dɔn a bɛ ko komi i tɛ nbagatɔ tɔ u b'a ta k'a d'i ma i bɛ taa n'a ye donc n'o baara b'o cogo la f'a ka kɛ ni hakilisigi n'a ma kɛ ni hakilisigi a bɛ kɛ cogo dɔ la k'a komi n'a y'a sɔrɔ fadenya façon bɛɛ bɛna don population ni ɲɔgɔn cɛ donc pour éviter ça an bɛ k'a dɔgɔdɔgɔnin kɛ an balada k'a fɔ ni tun ye Mama Koyita ka ye Dumbialakaw furumuso u y'a fɔ cogo min na n'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya kɔni ka maaw ɲinɛ o kɔ yarabi ala ka gɛlɛya gɛn ka bɔ an ka jamana sen na n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na bi Faransi jamana u bɛ laɲini jumɛn de la ka ɲɛsin an ka jamana ma bi wa fɛɛrɛ jumɛn de kan ka se ka kɛ coup d'état n'o ye fanga dafiri ye olu ɲɔgɔnna wɛrɛw kana kɛ bilen Aminata Dramane Traoré b'o ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. U tɛ finitigi lamɛn u tɛ karabatitigi lamɛn tant qu'an m'o faamu an bɛ girin de ka wuli girin ka jɔ min bɛ sen na bi foyi kuma tɛ mɔgɔw da ko élection hali n'i taara élection na hali n'i ye jinɛ de ta u b'o ta tɔ ma ka taa n'o ye Élysée la ka taa u ta f'o ɲɛna u ta ka taa ɲɛf'o ɲɛna u ka tɛmɛ sira min fɛ n'a ma tɛmɛ sira fɛ u b'a mago sa an y'o faamu n y'o fɔ faama kelen kelen fɛn o fɛn nana min ka ɲi o min man ɲi o an danna min na an ma da min na u y'u bɛɛ wele k'u ta f'u ɲɛna n'i y'a lajɛ bi ka kow taabolo lajɛ muso joli de da bɛ nin kuma ninnu na a ka dɔgɔn dɛ cɛw damaw de don cɛw de b'a ɲɛfɔ ye cɛw de b'a ɲɛfɔ anw bara yan muso kelen min da b'a la n'o bɛ se président dala minɛ n'o y'u ka ministre de l'armée Florence Parly an ka mɔgɔ si bonya t'a yɔrɔ a y'i can k'i jɔ de k'a fɔ an ko an bɛ dialogue min kɛ yani ni kufa fɛ a tɛ kɛ barika tɛ taa wa accord bɛ bila en œuvre donc ni hukumu nin kɔnɔ a bɛ komi sisan ni coup d'état olu de ka nafa b'a la ka tɛmɛ maliyɛnw kan coup d'état tɛ ko ɲuman ye mɔgɔ si tun tɛ coup d'état ɲini mais an coup d'état naaninan de ɲini mais farajɛw b'a fɛ bi an ka finitigi ninnu autorité de la transition ka fɛn dɔ mɔ ka du bolo u kana mɔgɔ si ɲininka u ka tɛmɛ ni fɛn dɔ ye dɔrɔn parce que comme ça ni 18 mois nin kɔnɔ olu bɛ min ɲini an fɛ an k'o kɛ dɔrɔn o tɛ kɛ dɔwɛrɛ kosɔn dɛ o bɛ kɛ parce que Macron fɛnɛ de b'a fɛ k'a ka élection gagner en 2022 n y'a ɲini ala fɛ ka di ma fo ka taa se mars kana kun cɛ n bɛna na ni livre nin ye k'a ɲɛfɔ ɲɛna minnu b'a kɔnɔ n ye min faamu n'o bɛ se k'an permet ka an firifiri ninnu bolo k'an ka jamana b'u bolo an ka adresse mɔgɔninfinw ka hakili intelligence an k'o ɲɛɲini dɛ maliyɛnw ka intelligence maliyɛnw ka faamuyali u ye faamuyali kɛ mais faamuyali min bɛ sisan n'an k'an k'o kɛ c'est que mɔgɔw de wililen don
ka jɔ ni n'olu y'an dɛmɛbaga ye makɔrɔ ma tiɲɛ fɔ n'a ko ko kan ko barikani ka taa o kɔrɔ ye k'an tɛ faransi fɛ a fɔra ye an tɛ faransi fɛ tɛ dɛ faransi min ko fo a k'an sigi an sentigɛ fila kɔnɔ an t'o de fɛ faransi min ko jɔnmaya wale min ye jɔnmaya walew ta k'an sɛgɛn an t'o de fɛ mais farajɛw bɛ yen bi faransi mɔgɔw bɛ yen bi minnu an bɛ ka minnu fɔ olu fana bɛ k'o fɔ a ye i ye san 8 kɛ i ni Hollande aw ye san 8 kɛ aw ma ɲɛ sɔrɔ ko la anw ka soldat bɛ ka sa u taw bɛ ka sa an ka ɲɛɲini an ka bɔ. An baloran k'a fɔ ni tun ye Aminata Dramane Traoré an ka jamana kɔnɔ na min bɛ n'i y'a sɔrɔ musodenw n'a cɛ sirila jamana kɔnɔ na ministres kɛra fɛ a fɔra cogo min na an ka jamana basigi bɛ Ala k'an ka jamana yarabi Ala ne k'a bila sira kan n'o tɛ maa caman dabali bɛ ban bɛ an ta cogo ani France jamana ni ɲɔgɔn cɛ waliden ko ma diya ye ka tɛmɛ a fa n'a ba kan ni suya fɔr'i la o tɛ nkalon ye Ala k'an ka jamana kɔlɔsima n'an bɔra ye min ye ka dɔ k'a fɔ tɛgɛnɔbila sɛbɛn dɔ kɛra minisiriso bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana bolimafɛnko sirabako olu ko ye ɲɛnabɔli ma o minisiriso ni ka dɔ k'a fɔ mara segili so n'i y'a mɛn o ye mairelakaw ka taa se an ka mara ɲɛmaw ka se ka olu kɔni ka baarakɛtaw segin u ma sira dilanw o caman bɛ yen bi k'a ka segin ka dɔ k'a fɔ komunu yɛrɛ kɔnɔ na u kɔni kɛra sɛbɛnfura ye fo sen fɛ miliyari 3 n'a kunkan fɛ minisiriso ta ni k'o bila mairilakaw ka bolo kan o nisɔndiya komini 3 kɔnɔna na olu ka maire ka ciden min tun bɛ Mamadu Kuyate ale b'a kɛ nisɔndiya yira an ka lamɛn. Hakilina min b'an bi nisɔndiya de don décentralisation la minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ a fɔra ko ka fanga segin so jamana yɛrɛ kun kan ka fɛn mun kɛ ka décentralisation accompagner n'o ma kɛ an hakili bɛ ɲɛtaa min na o tɛ sabati o ye jumɛn ye ko musaka minnu bɛ yen nɔ ni komunu kan ka baara kɛ n'o bɛ jamana bolo o ka di komunu ma ani compétence minnu bɛ yen nɔ ni o ye baara yɛrɛ bɛ ɲɛ cogo min na o fana ka bila komunu ka bolo kan bon bi de ye o waleya don ye parce que gouvernement y'a décidé ministre des transports et des infrastructures ka se ka musaka bila komunu ka bolo kan décentralisation hukumu kɔnɔna la u ka se k'u ka siraw dilan u ka se k'u ka siraw fana entretien kɛ donc o ye fɛnba de ye donc wari min dira komunu ma nin wari ninnu bɛna kɛ ka gɛlɛya minnu kɛ a b'a to sira ninnu ka don ba la pour que an bɛ taali minnu kɛ taa ni ka segin minnu kɛ ni ye komini ɲɛtaa ye ani cercle ni région ka ɲɛtaa ye o ka se ka sabati donc ni o baara dira maires ma ani conseil régionaux ma ani conseil de cercle ma pour que u ka se k'o baara kɛ o ye fɛn ye fɛn min n'a cɛ ka ɲi an bɛ gouvernement fo la komini bɛɛ tɔgɔ la conseil régionaux bɛɛ tɔgɔ la ani conseil de cercle bɛɛ tɔgɔ la donc an b'a jigi sigi k'a fɔ nin filɛ nin a tɛna dan nin ma wari hakɛ minnu dira nin a fɔra ko miliyari 3 ani dɔɔni donc hakili la a bɛna taa ɲɛfɛ pour que hali bi pour que sira caman ka se ka don ba la wari in bɛna caya pour que baara ninnu ka se ka sabati cogo min na an ka jɔrɔ n'a ye wari ka caya ni wari cayara o de b'a to baaraw bɛ sabati komi fɔlɔ don nin tɛna k'a laban ye donc an hakili b'a la o jigisigi kuma fɔra an ye k'a fɔ ko daminɛ dɔ a bɛ taa ɲɛfɛ donc an ye min fana ɲini an ko tiɲɛ don musakaw dira an ma mais commune ninnu kɔnɔ ka se ka mɔgɔw sɔrɔ min bɛ se ka baara ninnu kɛ o fana jɔyɔrɔ ka bon o mɔgɔw ka dɔgɔ an bolo donc o de y'a kɛ an y'a ɲini ministre fɛ a ka service technique minnu bɛ yen olu ka to hali bi an bolo jigiya ye an n'u ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma baara kan ka boloda cogo min na ani baara kan ka kɛ cogo min na ani papier minnu kan ka ɲɛnabɔ an ka dɛmɛ o la pour que wari min dira a ka baara ka kɛ ka ɲa wa a ka kɛ sariya y'a fɔ cogo min na a ka kɛ o hukumu kɔnɔna la ministre ko a ma k'a fɔ k'a ka service b'an ka disposition na pour que an ka s'u ma ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An baloran k'a fɔ ni tun ye komini 3 maire ale ka ciden kɛnɛ kan Mamadu Kuyate minisiriso yɛrɛ minisiri n'i y'a sɔrɔ ye Makan Fili Dabo ye a ko kɛra cogo di ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. N y'a fɔ n ka kuma la bi ye donba de don min n'an bɛɛ kunsigilen nagama kɔnɔ an ko y'a boloda 2020 mais a ma se ka sira sɔrɔ mais bi a ye sira sɔrɔ o ko ye jumɛn Mali gafe dɔ ta san 2005 o gafe kɔnɔ a fɔra ko sira min bɛ région 2 cɛci o ladilani o bɛ région de ka bolo kan sira min bɛ cercle 2 cɛci o ka dilani o bɛ cercle de ka bolo kan sira minnu bɛ commune niveau la sira fɛn fɛn n'i y'a jateminɛ Bamakɔ commune 6 de bɛ yen nɔ sira caman bɛ yen dɔw ye état ta ye dɔw bɛ yen nɔ o tɛ ta ye donc mun ye commune ta ye commune de bɛ yen nɔ ka o sira bɛɛ labɛn n'a tiɲɛna o bɛ yen nɔ ka labɛn gouvernement bɛ yen nɔ ka min kɛ dɔrɔn o ye route nationale par exemple ka bɔ yan ka taa Dakar ka bɔ yan ka taa Niger ka bɔ yan ka taa yɔrɔ caman o de ye route nationale donc n'i y'a jɛ ka taa Laginɛ o bɛɛ de ye route nationale o route nationale n'i y'a jateminɛ a man ca k'a kɛ comme route maire ka route la ka man ca ka cercle ta bɔ a man ca ka région ta bɔ donc bi parce que an y'a fɔ décentralisation ka fanga segin so a kɛra diyagoya ye an bɛɛ bɛ yen nɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour fanga min seginna so a ka sira sɔrɔ k'a fɔ bi ko collectivité ko u ma former kosɛbɛ o la o tɛ kuma ɲuman ye o
parce que fɛn bɛ collectivité la an bɛ bɔra école kelen la dɔrɔn an bɛ bɔra école kelen la mais wagati dɔ kɛra gouvernement ma ye dɔ taara collectivité la donc o kɔrɔ tɛ ko collectivité mɔgɔw k'u tɛ fɛn dɔn an dalen b'u la bi an bɛ da u la sini fana c'est pour an y'a jateminɛ k'o ka fanga segin so ka a fɔ dɔrɔn k'a fɔ da la o tɛ dɛ an bɛ mɔn de di collectivité ma u ka se k'u ka baara kɛ pour que minnu b'u ka mara kɔnɔ fana u ka se ka lafiya sɔrɔ parce que n'an m'o kɛ an bɛ décentralisation an b'a fɔ an t'a la dɛ a ma san kɔnɔ décentralisation ka fanga segin so an ka jɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que collectivité commune cercle ani région u ka se ka baara kɛ an ka se gouvernement bɛ baara caman kɛ an k'o t'olu bolo parce que n'a fɔra gouvernement ka fɛn bɛɛ kɛ n'a fɔra gouvernement ka disi da fɛn bɛɛ la a tɛ se ka ɲa dɛ dɔ bɛ ɲa mais a dɔ tɛ ɲa donc maintenant an ka da ɲɔgɔn na an ka da u la ko cɛw ni muso minnu bɛ yen k'u fana kalannen don ko cɛw ni muso minnu bɛ yen k'u fana bɛ jamana fɛ ko cɛw ni muso minnu bɛ yen u fana b'a fɛ u ka cercle ka développer u b'a fɛ ka région ka développer u b'a fɛ ka commune ka développer donc n'i y'o layidu ta k'i bɛ baara kɛ pour que o ka développer donc diyagoya de bɛ baara kɛ donc maintenant k'a fɔ maintenant u tɛ fili an bɛɛ bɛ fili o ye an minnu bɛ gouvernement an bɛ fili mɔgɔ wɛrɛ bɛ fili parce que min tɛ fili o ye ala dɔrɔn de ye. an baloran k'a fɔ nin tun ye ministre Maganfil Dabo Kanye ye a y'a fɔ cogo min na sɔnni ka maa dege jɛgɛ dungo la mɔni kɛcogo yira la o y'a kunba de a fɔra cogo min na maraw tali ɲɛfɛ ala k'an ka jamana ne k'a basigi n'an bɔra ye kunungo yɔrɔ mɛ wele ko Memorial Moribo Keita a fara kunungo k'o sababu kɛ Mahamudu Diko ale welelen tun bɛ ka taa trophée d'a ma maa caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tun bɛ kɛnɛ kan trophée in dilen kɔfɛ Diko ma ko a cɛ sirila Mali ka ɲɛta la Mahamudu Diko yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. min kɛra a diyara n ye nka n tɛ se ka waso n tɛ se ka n kama kɔrɔta n tɛ se k'a yanga a maloya bɛ na ne ka kama yanga ni médaille ye nin jamana in kɔnɔ bi fɛn o fɛn kɛra ne ye da de kan sigi n ma sɔn ka kuma médaille ninnu dilen kɔ parce que fɛn dɔw bɛ n dusukun na ni médaille ninnu tɛ ne ta ye minnu da don o ye jamanaden minnu binna jamana ye minnu donni kɔnɔ minnu ye jamana in to yen minnu yɛrɛ ye jamana in ka taa 1960 fo bi ni minnu binna jamana in kɔnɔ a caman e maaw bɛ jansa olu de bɛ jansa n'o tɛ anw tɛ ka fɔ ni jansa bɛ kɛ olu de ta ye jansa ye ne ka bɔ ka fɛn dulon disi la bi ka yanga walima ka jama fara ɲɔgɔn kan k'a jiri u la k'a fɔ ko nin kɛra n ɲɛna walima nin kɛra n ye o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ne ka minɛ n'o la ka jamana in to a bɛ na y'a minɛ bi n'i ye jamana in jɔ 100 jamana in k'a da 100 a bi 8 bɛɛ lajɛlen jamana in foyi tɛ yen a commandant tɛ yen a garde tɛ yen a l'école-so tɛ yen a dɔgɔtɔrɔso tɛ yen i bolo fifaw jamana in kɔnɔ ka waso ni jumɛn e bɛ se ka waso wa. an balona ka fɔ ni kun ye Mahamudu Diko Kanye ye a y'a fɔ cogo min na trophée min dilen fila ma n'i y'a sɔrɔ médaille min dilen a ma k'e ka dɔn ale n'a man kɛ wa nkalon tɛ dɛ an ka jamana kɔnɔ na a ye kuma min fɔ o ye temps de kelen ta jɛ bi jamana in bilama a kunungo na bi k'a bɛɛ kɛra k'u to a kɔnɛ na labɛn bɛɛ sabatira u ɲɛna don o don jamana bɛ ka taa dingɛ kɔnɔ na don o don jamana fan dɔ b'a la ka politique bɔ jamana bolo n'u ni médaille kɔni tiɲɛna la a y'a fɔ cogo min na médaille min n'a dilen filɛ a n'a man kan cogo min na n'a y'a kuma fɔ ma caman bɛ yen min miiri n'i y'a sɔrɔ olu b'o kuma sɔn ji la an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana médaille ko kɔni dabalibanko de don an ka jamana yarabi ala ka hakili sigi ni k'an ka jamana bila basigi minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra min ye ka dɔn ka octobre kalo tile 6 ye n'o kɛra kabini 2021 san kɔnɔ nka 2020 san kɔnɔna na o min kɛra so ne ka sugu tigɛ farabukaw la n'o senfɛ ni maa dɔw ni tora baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o conseil ka taali kɔfɛ tuma min na n'o bɛɛ lajɛlen kɛra bɛnɲɔgɔnyaw kɔfɛ fure ninnu janaja kɛra ka bɛn kalo tile 25 ma n'o kɛra alamisa don ye janaja in kɛnɛ kan an tun bɛ yen o conseil ka délégation seginna an tun bɛ janaja kɛnɛ kan janaja ninnu kɔfɛ maa ninnu tɔmɔnen kɔfɛ ni k'u kɛ dingɛba kelen kɔnɔ an b'a ko jula waati min an ye ɲininkali dɔw kɛ Mumini Bagayogo la an ka lamɛn. ne ye Mumini Bagayogo ka bɔ Marakala kura Kawde la. Mumini Bagayogo an bɛ kɛnɛ min kan mun kɛnɛ don kungo kɔnɔ yan. Ablaye i y'a fɔ cogoya min na ka bɛn alamisa ma marisi kalo tile 25 2021 an bɛ kungo kɔnɔ sira min ka yan n'a diyara an b'a fɔ nisɔndiya don n'a diyara an b'a fɔ dusukati don an baden minnu tora octobre la an bi olu ka janaza kɛnɛ de kan kungo kɔnɔ yan ni wagati na an b'a fɔ janaja in sabali de fɔlɔ n'i y'a jate minɛ
k'a daminɛ yɔrɔ minnu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ kɛlɛ tɛ se ka ban fiyewu ni Haut Conseil islamique sababu tɛ, k'a daminɛ fɔ Dugabugu commune na Janabugu Mbewani n'o ye Pogo ye Cɛmaba ka na se N8 kuran na ka na se B3 la ka na se fɔ Dɔgɔfiriya, o bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan yan. A bɛɛ nakun ye jumɛn ye? Fure minnu b'an bolo ka se k'u lasago, barisa Ala ko ten ko wala kad karamna bani Adam, k'ale Ala de ye adamaden da k'a bonya. An b'o o sababu de la bi jama min bi yan Abulayi, i yɛrɛ ɲɛ bi jama na. An ɲɛ b'a la ka kɔn fure ninnu dali yɛrɛ ɲɛ, ani jadiwala tigilamɔgɔw bɔra sisan ka ɲɔgɔn ye, u nana sɔrɔ kɛnɛ ka jadisi u ni aw ye mun fɔ ɲɔgɔn ye? U nalen wale min bɛ sen na i yɛrɛ ɲɛ b'a la, u ni ne yɛrɛ de ye masala kɛ fɔlɔ, i yɛrɛ kulo b'o la. U nana an ye ɲɔgɔn fɔ ko basi foyi tɛ yen dɔrɔn u bɛ an nali kalama nin yɔrɔ in na yan sisan. U nana ka na foli bila an na k'an nisɔndiya k'a jira an na k'a fɔ Haut Conseil nana ka na bɛnɲɔgɔnya min tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira an na k'a fɔ siga t'a la n'an kelen kelenna bɛɛ kan ka hakili to a la a kana se ka tiɲɛ. U nana ban ka kuma jumɛn fɔ an ɲɛna n'o o bɛ hakilitigi lafiya. N'i ye kɛlɛ in kɛ don jate minɛ ka na se bi la an b'a kalo 6nan de kɔnɔ. O kalo 6nan na buna adamaden farikolo mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ a yɛrɛ ka yɔrɔ ka ca. Kɛlɛ in fana a daminɛna wulada fɛ a bɛna taa laban waati min o y'a sɔrɔ su kora. Buna adamadenw yɛrɛ ka la u ye an ɲininka ko yala an y'an ka su bɛɛ ye wa? An ko an ma a bɛɛ ye an ka jate la fɔlɔ. U ko kuma na n'an ma min ye an k'o ɲɛ f'u ye ko barisabu balima dɔ bɛ yen o y'a fɔ ko a ka yaala kɔnɔ a y'a sɔrɔ su caman kɔni bɛ nin yɔrɔ in na nka kelen bɛ fɔ kɔrɔyafan fɛ ko o yɔrɔ ka jan. O kumana ni su ma dafa an bolo, an ka jate min b'an bolo n'o ma dafa, o kumana an ka ɲɛfɔ u ye. O kumana u b'a ɲininka a ka taa su in jira u la, n'a taara su jira u la u b'an wele k'a fɔ an ɲɛna an ka n'a nɔfɛ ka na a janaza kɛ ko basi foyi tɛ bɔ a la. U nakun kun ye o kibaruya dili de i yɛrɛ ɲɛ b'u la. An yɛrɛ hakilila bɛɛ tigɛlen don, an b'a dɔn nin laban in a bɛ kɛ badenya de ye ka mankan ban an ni ɲɔgɔn cɛ. Barisabu ni anw ye ninnu ye k'a fɔ ko anw ni olu sera ka jɔ kɛnɛ kelen kan ko foyi ma bɔ a la, fɔ olu sabalila i n'a fɔ anw sabalila cogoya min na, o b'a jira na k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya min bɛ yen ni an y'a siɲɛ le 14 mars o b'a jira ko fanga b'a la. Abulayi o nisɔndiya de banna. Nka a dusumakasi ye jumɛn ye? O de ye an nana an ka fure minnu fara ɲɔgɔn kan. O fure ninnu farali ɲɔgɔn kan o ye dusumakasiya kɔnɔ, nka k'a fɔ an y'an ka furew fana sɔrɔ o fana y'a nisɔndiya ye. O de la n ko nisɔndiya ni dusukasi bɛɛ b'a kɔnɔ. An ɲɛ b'a la fure ninnu a bɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ dingɛ kelen kɔnɔ, munna o bɛ ka kɛ? Fure ninnu bɛɛ farali ɲɔgɔn kan k'u kɛ dingɛ kelen kɔnɔ, o kɔrɔ ye an y'o ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam fɛ tuma min na Uhudu kɛlɛ la ni silamɛw tora a y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka Hamza de kɛ o ɲɛmɔgɔ ye. An y'o o suna de ladege bi, o de la an ye a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. An ma dɔw farikolo sɔrɔ nka mɛ an tera ka mɔgɔ hakɛ dɔ min fɛ o ye kunkolo 12 de sɔrɔla ka dan an fɛ. An y'o olu de fara ɲɔgɔn kan ani kolo minnu bɛ yen dɔw ta ye i b'a sɔrɔ la u farikolo jalen don u kan, nka kɔfɛla n'o ye k'a minɛ cɛkisɛ la ka na se sen la i b'a sɔrɔ o t'a la, nka disiyaba ni kunkolo b'a la. An y'o olu de fara ɲɔgɔn kan k'o don dingɛ kelen kɔnɔ kira ka suna labato ɲɔgɔnya kama. Kuma laban bi nin bɛnkan min talen filɛ ani an bɛ kɛnɛ min kan yan bi e b'i to yan ka wele jumɛn bila bɛɛ ma bɛnkan in bonyani na nin waleya min kɛra ɲɔgɔnɛ kana se ka kɛ mara in kɔnɔ? Mɔgɔ minnu bɛ ŋwarada kɛ k'a fɔ ko nin tɛ bɛn ye an b'a f'u ye ko olu de y'a fɔ ko Ala m'a fɔ. Ne kɔni bɛ fɛ ka mun fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Dɔgɔfirikaden bɛɛ ye e ni ɲɔgɔnnaw aw minnu bɛ cɛsiri la a ka fara an kan an ka kuma ɲɔgɔn fɛ yalasa nin bɛn a bɛ se ka sabati cogoya min. Barisabu kɛlɛ tɛ yɔrɔ dilan, kɛlɛ bɛ tiɲɛni de kɛ. O de la n bɛ to k'o fɔ n ka kuma bɛɛ la n ko kama Ala ka diɲɛ da victoire tɛ kɛlɛ kɔnɔ. Kɛlɛ mana kɛ cogo cogo hali n'a sɔrɔ la i ni mɔgɔ min kɛlɛ la i y'a ka mɔgɔ 1000 de faga, n'a y'i ka mɔgɔ 1 faga i ma gagné, n'a y'i ka mɔgɔ 1 faga i ma gagné. Barisabu o mɔgɔ 1 e tɛna se k'o sɔrɔ ka wuli bilen. O la ne kɔni bɛ min fɔ Dɔgɔfirikaden bɛɛ ye ni mɔgɔ minnu tɛ ko in ɲɛdɔn o ye jumɛn ye? Mɔgɔ min ma jɔ terrain kan. Terrain kɛra terrain 2 de ye. Bɛnkan don n'i kun jɔr'o terrain kan i tun bɛ ɲɛji bɔ. O kumana n'i kun jɔra bi fana janaza in kɛnɛ kan i n'a fɔ an filɛ yan cogoya min na ɲɛji tun bɛ bɔ. Mun y'an se bi kɛnɛ kan sabali halisa an ka to o kan bɛnkan in ka se ka sabati. Ŋunuŋunukan min bɛ an k'o to yen. Wulu bɛ kasi dɔgɔ bɛ jɔ o ma tɛ se k'o bali. An balala ka fɔ nin tun ye mun ni Bagayogo kan ye nin kɛnɛ kan n'i ye maaw buna adamadenw ye ka ye kulu bɔrɔndɔriw nin na dɔw ta tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ n taara sugu jɔ n segi to la dɔ tun b'a la min bɛ n'i y'a sɔrɔ a bɔra jamana kɔ kan na nin y'a natɔla ye so a bɛ na sugu fɛ ka sɔrɔ ka na so u ma min u ma bɔn ka buna adamadenw bɔrɔndɔriw nin na tan a kɛnɛ kan ɲininkali bɛ kɛ k'anw fɛ an bɛ kasi an bɛ maa min ɲininka o bɛ kasi furew dalen bɛ ka se ka buna adamaden an dɔnbaw
k'olu ye bi hali ni dɔnba cɛ jamanadenya la adamadenya la an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la n'a fɔra bi ko sababu de y'a to bi o kɛra sira min fɛ o sira kelen bɛ ka se ka tɛmɛ o kɛra mara min kɔnɔ na bi jadiwala tigilamaw nana waati min na maa dɔw nana u sen na o kɔfɛ u bɔra mobili dɔw ye tu kɔnɔna na sira yɛrɛ ti yɔrɔ in na ka na i b'a dɔn k'u bɛ tu kɔnɔna in matarafa kosɛbɛ ka na u jɔ u ni ninnu ka kumaɲɔgɔn kɛ k'an to janaja la o b'a jira k'a fɔ ka tila ka na segin nin kuma ninnu kan an bɛ fɛn min fɔ bɛɛ ka ɲinɛ k'a ɲini hali bi jamana in kɔnɔna na kɔrɔ ni tile bɛ bani kaɲaka basigi ni lafiya ala k'o cogo minnu b'a fɔ ko bɛn tɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala hakilila min b'u la n'o ye ŋaniya ye a bɛn mari dɔw ye k'o kɛ ka jɛkurunin dɔ sigi dama k'an bɛ taa dɛmɛ di farabukaw ma olu b'u k'u ta sɔrɔ o la n'a bɛnɲɔgɔnya kɛra olu ka nafolo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka bila olu jufa la olu mago t'a la de hali ni bɛɛ bɛ sa olu ka se k'u ta fan sɔrɔ o y'a caman ŋaniya ye ala k'an d'u kalo dibi la o kɔfɛ an bɛ fɛn min fɔ nin délégation ba in taara nin wulikajɔ in kɛ fo bi ni jamana dɔw don i b'a sɔrɔ n'u nana jamana maa ɲɛmaaw u bɛ délégation in k'u bisimila walima k'u bɛɛ fo bi an kan tɛ anw ma dɛ maa minnu ye nin ko kɛ an ye ɲininkali ta ka ɲɛ suma fo nin yɔrɔ in na minisiri kelen tɛ jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa si tɛ min ko délégation in ma tiɲɛ don an tun b'a kalama a ye nin wulikajɔ min kɛ farabugu yɛrɛ sira min tun tɛ se ka bɔ k'o bɔ dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ ka maaw bole u ka t'u jɔ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka délégation wele ni k'a fɔ hali a ɲɛna walima an b'a fɛ a ka kɛ tan o ma kɛ don o don nin de b'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔni a tigi ko b'i kamana gan don o don jamana kɔni a b'a la ka boli de ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ jamana caya la ala k'an ka jamana kolosuma nka n ye fɛn min fɔ kunkolo ɲimina mɔgɔ tɛ ɲɛkili cogo jugu la an ka jamana yarabi ala k'a basigi n'an bɔra ye an bɛ taa bɛn sobakaw fɛ yen dugukologo mankan dɔ bɛ yen minnu ye i ka dɔn k'a fɔ faso kelen kɔnɔna na dɔ ye i ka dɔn k'a fɔ ale n'a dɔgɔkɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu u bɛ fa la u tɛ ba la dɔ bɛ yen i ka dɔn o y'u fa o dɔgɔkɛ de ye a dugukologo mankan kɔni a gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen nin dara dɔgɔfurancɛ min kan kunnafoniw tun cɛrila k'a fɔ ko i se dɔ kun taara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɔrɔkɛ kɔrɔba ye o tɔgɔ ye ko Burema Kulibali ale ko yɔrɔ dɔ y'ale ta ye k'a dɔgɔninw bɛ yen k'a b'o gɛn ka bɔ yɔrɔ la o y'a sɔrɔ a n'a dɔgɔnin wɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Adama ye ko gɛlɛya kun donna n'o cɛ f'a ye o datugu kaso la o kɔni kɛra sɔrɔ ICK in taalen kɔfɛ ɲɔgɔn samasamaw kɔni kɛra la ICK in seginna ka n'a fɔ ko ale kɔni k'ale bɔgɔra de a kumaw cayara kosɛbɛ u ye dɔgɔkɛ ninnu n'i y'a sɔrɔ ka dɔgɔkɛ in wele n'i y'a sɔrɔ o ye Dawuda ye k'ale ni a ka maaw k'olu minɛ ni k'olu bila sariya ka bolo kan kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra u tilala k'u labila nka n'Ala ye sini jira na kiiri in yɛrɛ a ko bɛ sen kan yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin Dawuda yɛrɛ ma ko in kɛra cogo min na an k'a lamɛn. Ne ye Dawuda Kulubali ka bɔ Mpɛsuwa. Dawuda Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko dugukolo mankan dɔ bɛ aw ni dɔ cɛ ko fɔ a kɛra fanganataga ye a ko kɛra cogo di. An yɛrɛ baden kɔrɔkɛ de don a ye isew de ta ka na ne ka du kɛnɛ de suma k'a bɛ fɛ ka yiri turu ne ka du kɛnɛ na bon kaba sɔrɔ ne yɛrɛ wolola yɔrɔ min ye an bɛɛ lajɛlen ka faw ka yɔrɔ de ale nata de b'a la fo ka ne de gɛn ka bɔ yɔrɔ in na k'a fara a ta kan a bɛ fɛ ka ne ka yɔrɔ in de bɔsi ne la wajibi bilen de la ka a fara a ka yiriforo kan bon o kɛra na sa a taara convention de tigɛ ka na di ne ma an taara o wele lamɛn o y'an ɲɛ tigɛ ka bila tribunal la su 4 aw y'o kɛ yen nɔ bon kiiri de bɛ tribunal la sisan alamisa nata an bɛna taa o jugement de kɛ. E ko e kɔrɔkɛ i kɔrɔkɛ sugu jumɛn de don ani a bɛ kɛlɛ la yɔrɔ min nɔfɛ yɔrɔ in ye jɔnni ta ye. yɔrɔ in ye an fa cɛ de ye ne kɔrɔkɛ siya min don a fa tun ye kɔrɔ ye ne ta fa ye dɔgɔnin ye an ti ka ci kelen kɛ bilen mais faso tonkɔrɔ in a de bɛ fɛ ka ne gɛn ka bɔ o yɔrɔ de la. gɛlɛya bɛ ni kɔrɔkɛ min cɛ n'ale bɛ fɛ k'e gɛn a bɛ fɛ k'e gɛn yɔrɔ min na yɔrɔ in ye foro de ye e bolo wa walima du de don e bolo. non foro tɛ du de don ne yɛrɛ bangena yɔrɔ la 1964 kan ka denw bɛɛ ban ka yɔrɔ la a y'an wele dugutigi fɛ an ye fɔ k'a la an ma bɛn a la commission frontière mɔgɔw nana nɔfɛ ka na kuma n'a ye a ma sɔn donc fo k'a kɛ tribunal la taga ye. ɔ kunnafoniw na ko u tun ye ICK bila ka na ko ka na yɔrɔ suma ko a ma sɔn ko fɔ aw ye ICK minɛ k'o bugɔ o kuma ye tiɲɛ ye wa. an ma ICK bugɔ dɛ an de ko a tɛ suma tant que n'a ma yamaruya papier di min b'a yira yɔrɔ ka na suma o papier de ma sɔrɔ a kun bon denmisɛnw y'a ɲɛ tigɛ k'a a tɛ tɛmɛ du kɛnɛ na olu y'a lasegin a yɛrɛ de obligé la k'a yɛrɛ bɔ ka bin ka kolongolo dugu ma ka bɔ n kɔrɔ ka taa a sabara bɔ k'o fara ka gileki fara minɛti kolon dɔ k'o ta ka don fara olu kan ka taa n'olu ye tribunal la kɔn y'ale bugɔ k'a sɔrɔ maa si bere ma s'a ma a m'a bugɔ maa ma foyi mais bere tun bɛ Burama yɛrɛ bolo an kɔrɔkɛ ba in yɛrɛ a tɔgɔ ye Burama bere tun b'a yɛrɛ bolo ka tɛmɛ ICK in ye. ICK in kɛlen k'o kɛ a taalen tribunal la jaabi jumɛn sɔrɔla o kow la. tribunal mɔgɔ y'a jira ko a ka taa ne a ka ICK papier ye quoi bon a de y'an to o de la ka sɔrɔ ka taa tilanin wɛrɛ de don sisan kiiri ye avril kalo tile fɔlɔ ye alamisa an kɔrɔkɛ ani min ɲɔgɔnna ka fara ne kan o y'a yɛrɛ baden dɔgɔkɛ a n'o bɛ fa la mais o tɛ ba la o ni ne tɛ kelen ye o tɔgɔ ye Adama
n'a ye dɔ bila a bɛ dɔ ta n'a ye dɔ bila a bɛ dɔ ta n ka n'o o taara fɔ administrative la Bamakɔ o jaabi bɔlen a tilala k'o minɛ ka taa datugu Kucala la u tɛ ba la mɛ u bɛ fa la a y'o minɛ k'o datugu u fa tɔgɔ ye Umar a ye Adama minɛ ka datugu siɲɛ 4 dugukolo nɔfɛ ka o gɛn ka bɔ a ka du yɛrɛ kɔnɔ pewu o taara loger ne fɛ yen bon sisan a y'a ye ko ale a gbɛn ka ban a taa loger ne fɛ ale bɛ ne fana gbɛn di yɔrɔ ninnu bɛɛ ale ta ye ko ale ye dugukolo san dɔ bolo ko ka ne sigi a la bon ne yɛrɛ dun wolola yɔrɔ la yen komi a ko a ye dugukolo san ka kalifa ne ka di mɔgɔ dɔ ma ka kalifa ne la n b'a ɲininka a ko o seere ɲini ka na a ye dugukolo di mɔgɔ min ma ka di ne ma ne mako b'o dɔrɔn de la a ko k'ale ye dugukolo san ka mɔgɔ dɔ fɛ o tɔgɔ ye Yamusa mais o fatula o fatule est-ce que a tɛ ɲini ka san 15 bɔ mɔgɔ tɛ se ka mana da Mali sariya ɲɛ ka bilen. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye dɔgɔkɛ kelen ye o kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ Dawuda Kulubali an ye Burema Kulubali yɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o de ye kɔrɔkɛ yɛrɛ ye an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsan yɛrɛ ma an ka lamɛn. Ne ye Burema Kulubali ka bɔ Npesoba. Burema Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko dugukolo dɔ bɛ yen min bɛ yen n'a kelen bɛ mankan ye i ni dɔgɔkɛ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni na a ko kɛra cogo di. Dugukolo min don ne ta de don fitiri don a bɛ san 40 kɔ la sisan fitiri tɛ dɛ ka bɛn ni Musa Tarawele waati. Ɔ dugukolo in a sɔrɔla e fɛ cogo di. Dugukolo in ne fa tun b'a yɔrɔ sɛnɛ fa nana ban dɔ nana a yɔrɔ minɛ ne la mais o y'a sɔrɔ ne fa tɛ tun tɛ dɔ fana tun y'a di ne fa ma o fana nana ka n'a minɛ ne la an y'o kuma kɛ dugutigi fɛ yen ne ka dugukolo dilan ne ma ɔ ne sera ka taa dugutigiw nɔfɛ. Dugutigiw de y'a di ma o la. Dugutigi yɛrɛ de y'a di ne ma o la fa salen kɔ ɔ ne ka sɔrɔ ka yamaruya ɲini fɛ ka tiri bila a la o y'a sɔrɔ ne dɔgɔkɛ min b'a kuma na o y'a sɔrɔ o ma wele o tɛ ne fa dɔ yɛrɛ mɔgɔ min yɛrɛ don ne yɛrɛ de y'a denkundi kɛ ka tila k'a balo fana ka muso d'a ma ka a ka ko bɛɛ bila ne ka mɔgɔ balolen de don fadenw de y'a su mais a wulila cɛ nɔfɛ ne ye cɛ d'a ma fana parce que ne foro hectare 3 de d'a ma o b'a bolo ka sinɛ. Ɔ k'a bɛ mankan na yɔrɔ min nɔfɛ foro don wa du de don. Foro de don mais a foro dil'a ma fana o hectare 3 ni fila de b'a bolo ɔ du min don o tɛ fa tiɲɛ ye o ye ne ka yɔrɔ sanlen de ye an bɛ mankan na yɔrɔ min na ni bugɔli kɛla yɔrɔ min na o ye fa tiɲɛ de ye. Bugɔli kɛra jɔnni ye jɔnni bugɔ ye. Jugement kɛra ko ne ka yɔrɔ sanlen ani yɔrɔ min sɔrɔ dugukolotigiw ka olu dan bɔ ɲɔgɔn na quoi o dan faratɔ ninnu ko foroba yɔrɔ don foroba yɔrɔ tun tɛ ne ka yɔrɔ sanlen de don. Ko IC dɔ taara yen nɔ ko a ko kɛra gɛlɛya ye o ko kɛra cogo di. IC min taara yen o tun b'a ka baara de la o. Jɔn de tun ye IC bila ka taa yen. Minnu ye IC bila ka taa gouvernement ka mɔgɔ tɛ wa IC tɛ baara kɛ gouvernement la. Ko IC ka taara yɛrɛ bɔ ka bin k'a fɔ ko mɔgɔw y'a bugɔ k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ e ka jaabi ye mun y'o la. U y'a bugɔ yɛrɛ de ko ne tun bɛ yen. Jɔn ye IC ka bugɔ. Ne ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu de ye bugɔli kɛ. Ko i delile ka gɛlɛya lase i yɛrɛ dɔgɔnin dɔ ma min bɛ ni i n'o bɛɛ ye fa ye nka a ti bala ko i y'o minɛ ko k'o datugu kaso la ko fɔ siɲɛ damadɔ yalima o kumaw ye tiɲɛ ye wa k'o bɛɛ kɛra dugukolo ko mankan nɔfɛ. A bɛɛ kɛra nin yɔrɔ kelen nɔ ne t'a yiri to a la a y'a bɛɛ bɔn ne y'a wele gendarmerie o sɔrɔla o cogo fɛ. Dugukolo ko la ni mankan b'aw ni ɲɔgɔn cɛ maire-laka minnu bɛ yen olu t'a kalama wa. U b'a kalama maire yɛrɛ papier min yɛrɛ bɛ b'a la kan maire ka papier dilanlen don maire b'a kalama dugutigi b'a kalama. Nkalon de tigɛ la ko ne ni olu t'a jɛ a tigi bɛɛ bɛ yen a dugutigi ninnu bɛɛ bɛ yen min ni bɛɛ tɛ kelen min dugutigi tɛ kelen ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Burema Kulubali kan ye a dɔgɔkɛ min n'i y'a sɔrɔ n'a n'o bɛ fa la n'a fɔra k'a y'o yɛrɛ datugu ka tɛmɛ o ye Adama ye an ye ɲininkali ta ka ɲɛsin o yɛrɛ ma an k'ale lamɛn. N tɔgɔ Adama Kulubali ka bɔ Npesoba. Adama Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko dugukolo mankan dɔ bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ Npesoba min bɛ n'a kelen bɛ aw ka faso kɔnɔna na e kɔrɔkɛ ni o ye Burama ye. N'a ni dɔw bɛ ɲɔgɔn na bi ka ko aw ɲɛ ko a ni e yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn na dugukolo ko mankan na dugukolo mankan min ni gɛlɛya b'a la yalima ni dugukolo ko mankan ninnu e bɛ se ka mun fɔ an ye a ko la. Bon ne ni Burama an bɛ fa la an di ba la a ye ne fara ka bila a ma sɔn ka sigiyɔrɔ di ne ma bon n y'a ɲɛfɔ maire ye k'a fɔ dugutigi ye u ka kuma fɛ a ma sɔn ka foro di a ka sɔrɔ ka ne wele Kucala ka taa ne datugu ne ye kalo 2 kɛ a bolo kaso la ka na o la n bɛla ka na ɲɛfɔ a ye tuguni ko maire ni dugutigi ka kuma fɛ a ka yɔrɔ di a ma sɔn ka yɔrɔ di a tilala o la tuguni ka plainte don ne kama ko ne ka bɔ yɔrɔ la pewu an y'o kiiri dabɔ k'o kiiri kɛ a ye ne gɛn ka bɔ yɔrɔ yɛrɛ la pewu ko ne ka bɔ yɔrɔ la pewu ne fana appel ta ka taa n'a ye Bamakɔ n taara o kiiri kɛ u d'appel la an bɛ yɔrɔ min na fɔ sisan o kiiri tigɛla o kiiri jala ne la o y'a yira k'a fɔ ko ne bɔla a ma. Yɔrɔko mankan min bɛ sen na sisan e ta kɔfɛ e n'a ye fa kelen a bɛnakɛ denkɛ ni o ye Dawuda ye a n'o bɛ ɲɔgɔn na sisan o mankan yɛrɛ a bɛɛ bɛ yɔrɔ min nɔfɛ yalima o yɔrɔ in jɔnni ta ye yɔrɔ in ye de. O yɔrɔ in ye foroba yɔrɔ de ye an bɛ faw ka yɔrɔ don. A ko papier b'ale bolo ko ale yɔrɔ in yɛrɛ sɔrɔ waati min na ko kabini malo wɛrɛ waati ko ale yɔrɔ in sɔrɔ ko a fa tun y'a ɲini dɔ de bolo wa
o kɔfɛ ko ale kɛla ka yɔrɔ san ko ka yɔrɔ k'a ta ye aw ka jaabi ye mun y'o la a yɔrɔ mun san o ni yɔrɔ sigimɛ yɔrɔ min na o bɛ dancɛ de la kelen tɛ e min ye u fila bɛ dɔgɔnin ye i ni kelen ye fa kelen ye i ni dɔ ye binakɛden ye i ni min bɛ fa kelen na kɛlɛ de b'o ni a binakɛden ni ɲɔgɔn cɛ olu fila la ni kɛlɛ in na jɔnni de bɛ yen k'o de ta ye tiɲɛ ye e bɛ min kalama la dɔ ta de ye tiɲɛ ye i ni min bɛ fa kelen na wa ayi dɔnni i binakɛden wala o ta de ye tiɲɛ ye mun na bon yɔrɔ min don o y'an bɛɛ y'a ka foroba yɔrɔ de ye burama ta tɛ ni ka kan ka mɔgɔ dɛmɛ ne ka kan ka ale de dɛmɛ mais a ta tɛ tiɲɛ bi a ta tɛ tiɲɛ sini i y'a faamuya kɔsa in na ko i sera taara yen nɔ ko fɔ mɔgɔw jɛra o la ko ka o bugɔ i se ka in bugɔra wa a ma bugɔ de a ma bugɔ mɔgɔ si tɛgɛ ma s'a ma ɔ kuma laban na bi e bɛ mun fɔ bɛɛ ye hali bi nin kiri in na ka se ka nin ko in k'a daŋɛnɛmaya fo mɔgɔw kana ɲɛ da yɔrɔ kan a kuma cɛ ni nkalon tɔ ka bɔ ɲɔgɔn na quoi depuis an bɛ ɲɔgɔn na maa si kelen ma sɔrɔ ka na yɔrɔ lajɛ ne ka minɛ bɔla ka fili ka na se bi ma hali kucalakan minnu bɛ n'u ma ne minɛ ka datugu mɔgɔ si kelen kana ɲɛ da yɔrɔ kan ka kuma cɛ ni nkalon tɔ ka bɔ ɲɔgɔn na a n'a bɛɛ jɛ fura a kelen de titiri dilan a kelen na n'a kelen tɔgɔ ye a ma sɔrɔ fa tɔgɔ k'a la a kɛra ten de. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye adama kulibali tun y'ale kan ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye burema yɛrɛ dɔgɔnin ye fa kelen kuma kolomara tɛ dɔ sini e ka dɔn u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la min ye a fɔra k'u ye ICK min bugɔ an ye ɲininkaliw ta ne ka ɲɛɲiniw ta a ma se ka ɲɛ sɔrɔ wa sigida maire yɛrɛ an ye fɛn bɛɛ k'ale nɔfɛ a ma ɲɛ sɔrɔ a la an bɛ fɛn min fɔ nin ɲɔgɔn u ka ɲini jijama jɔlen na ni ala sɔnna ma fɛn fɛn bɛ bɔ a kunnafoni tɛw la an bɛ olu bɛɛ lajɛlen préatigɛ di aw ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na o mu danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an bɛ taga Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamanaden 2 ani Belozi jamanaden 1 u jalakilen bɛ ka da kan k'u ye mɔgɔ faga u yɛrɛ tɛna ye kiiriso la ka sababu kɛ tɛgɛ ma se ka da maa ninnu kan fɔlɔ n'an bɔra an bɛ taga Cadi jamana kan Cadi jamanakuntigi Idrisi Debi Itino k'a bɛna kan bɔ manda wɔɔrɔnan nɔfɛ avril kalo tile 11 nata n'an bɔra an bɛ taga Mozambique jamana kan banbagaci jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko État islamique kabini dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na u bɛ ka bingani wale caman ta ka ɲɛsin Mozambique dugudenw caman ma ka maaw bali u ka caw la n'an bɔra an bɛ taga États-Unis jamana kan États-Unis jamanakuntigi Joe Biden a bɛna dollar wari miliyɔn 36 di Ebola jamana kelen bɛ ka sinsin jamana minnu kan n'o dɔ ye Lajinɛ Conakry jamana ye ani Gambie jamana fo ka taa se Guinée jamana kan a bɛna dollar wari di olu ma walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ Ebola bana kɛlɛli la cogo min an karamɔgɔ ye min sɔrɔ ni tun dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala yarabi bana min n'an da b'a kuma la yarabi ala k'an kisi bana in a kɔrɔlɔ ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra ye ka foli ni tani ta ka ɲɛsin Buguni n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni dafɛtɔ dugu ani Buguni tɛngo dugu bɛɛ lajɛlen k'aw foni ka waleɲuman dɔn an ka kanubaya tɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Club des Amis d'Abdoulaye Coulibaly Abdoulaye Coulibaly ka kanuya tɔn a cɛ fara muso ka denmisɛn ni mabakɔrɔ ka fara Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen kan kɛlen bɛ ka wele bila an ma kalo nata in tile 2 n'o ye avril kalo ye o tile 2 nata in na min ye Buguni kaw fɛ yen tɔn in faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ka Abdoulaye Coulibaly wele tɔndenw fɛ ni ala sɔnna ma an yɛrɛ bɛna ye kɛnɛ kan tɔndenw kɛlen bɛ ka baara min boloda a bɛ bɛn jumadon ma ka daminɛ sɔgɔmada fo ka taa bila wulada fɛ a bɛna kɛ fara ɲɔgɔn kan ba ye baro lasigi u ni Abdoulaye yɛrɛ an ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn ka nisɔndiya ka se ka kuma ɲɛbila kumaw fɔ ɲɛta min kan ka sabati ka ɲɛsin tɔn in ma fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ Abdoulaye ko la Abdoulaye yɛrɛ ye baara in daminɛ cogo jumɛn de la Abdoulaye ye baara in a ye mun ni mun de k'a kɔnɔ ni ala sɔnna ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna fɔ a ko kɛnɛ kan ka sanga ni baro lasigi nafa bonya kama ye tɔn ɲɛma ka taa ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma u k'u bɛ wele bila Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma n bɛ tɔn na ni n tɛ tɔn na tɛ dɛ ko tɔn in dayɛlɛlen b'aw bɛɛ lajɛlen ye dɔ wɛrɛ tɛ n'aw bɛɛ lajɛlen ko Abdoulaye Coulibaly ka kunnafoni ka d'aw ye a bɛɛ lajɛlen ko Abdoulaye Coulibaly bɛ k'aw kunnafoni o tuma a ka jɛ ka bɔ ka caya ko kɔnɔ kulu jumadon ka se ka na radio layidu dukɛnɛma la ɲɛmaw k'u dalen b'a la bɛɛ lajɛlen na faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu ka cikan kɔnɔ kuma la cikan in bɔra u ka ɲɛmaya so Aramata Sumaworo ka taa se a ka secrétaire général ni ala sɔnna ma ala k'an si jɔ ka avril kalo tile 2 kɔnɔ jumadon an b'o kɛ ni ala sɔnna ma Buguni kabini kalo tile fɔlɔ an bɛ Bugunikaw fɛ yen ni ala sɔnna ma ka dugu jɛ kalo tile 2 la ka wele bila n kanu b'a bɛɛ ma nin kana kɛ tɔn in dama ka ko ye dɛ aw minnu ko a y'an kanu Buguni n'a lamini an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ radio layidu dukɛnɛma na jumadon ni ala sɔnna ma n b'a ɲini kanu b'a bɛɛ fɛ cɛ fara muso ka denmisɛnnin maakɔrɔ Buguni n'a lamini dafɛtɔ dugu ni tɛnkudu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Buguni nin dɔgɔfɔli in kama dɔ yɛrɛ t'an bolo dɛ a bɛ nin wulikajɔ min kɛ a b'anw timinanja ka tɔn in fo ka hakilila la k'u barikada ala ka avril kalo tile 2 jumadon k'o yira n na radio layidu ale dukɛnɛma ba la